Fɔmaya ye organisation ye min bɛ yen nɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kama. An ka baara bɛnnen don ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw dɛmɛ ni an ka appel à candidature an'an ka appel à projet ye. An bɛ dɛmɛ lase u ma ni ka se k'u ka baaraw yiriwa ani ka se k'u ka projet réaliser. Fɔmaya bɛ Mali kɔnɔna la depuis 2013. Aw ye koba jumɛn kɛ mun bɛ se ka kɛ lakalifɛn ye Mali la? Subvention caman kɛ. An ye dɛmɛ min don a ka ca. An ye subvention 250 an y'o seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma. An ye juru don mɔgɔ 200 ɲɔgɔn na. An ye subvention kɛ structure 250 ɲɔgɔn ye. Pour que i ka se k'aw ka dɛmɛ sɔrɔ, i kan ka mun de kɛ? I kan ka kɛ mɔgɔ suguya jumɛn ye pour que i k'aw ka dɛmɛ sɔrɔ? F'i ka kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ baarakɛla dɔ ye, i ka kɛ artiste ye, acteur culturel ye, ou bien i ka kɛ organisation culturelle dɔ kɔnɔna la. Fɔmaya kɛlen don ka dɛmɛ suguya kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn ta ka ɲɛsin musolaka minnu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna la? Muso minnu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna la ani a cɛmanw, a bɛɛ ye an ka dɛmɛ a dama ka kan cɛ la cogo min na, a dama ka kan musow la o cogoya kelen na. Aw ka nin baara in kɔnɔna la gɛlɛya suguya jumɛn b'aw kan bi? Baara in kɔnɔna la an tɛ se k'a fɔ ko o bɛɛ gɛlɛya bɛ an kan parce que n'i kɔni ko i bɛ don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ baara o baara n'a gɛlɛya. Alhamdulila an bɛ ka se ka an yɛrɛ bɔ an ta in kɔnɔna la, an ni artistes bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya wa Mali seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na o de an bɛɛ lajɛlen ka laɲini. Donc an bɛ ka an ɲɛsin o ma walasa o ko bɛ se ka sabati cogo min na. N tɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya wɛrɛ ye a la min ye an degun kosɛbɛ ka se niveau dɔ ma. Bibi in na e ka kɔlɔsili la est ce que Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw b'aw kalama kosɛbɛ wa aw ka nin baara in wa? An bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ caman bɛ yen nɔ min bɛ fɔmaya ka kow kalama. Dɔw b'a kalama parce que Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ye dɛmɛ sɔrɔ fɔmaya bolo. Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ minnu bɛ a kalama k'a fɔ ko an bɛ exister bɔlɔlɔw sanfɛla la parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ an ka kɛwalew ye bɔlɔlɔw sanfɛ. Fɔ n'i ye Mali seko ni dɔnko ta an ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw caman ka baro la i b'a ye k'a fɔ ko nafoloko de kɛlen don ka caman bali ka se k'u ka baaraw kɛ hali n'a sɔrɔ u bɛ se baara ninnu na kosɛbɛ. Aw ko aw bɛ dɛmɛ don olu ma artistes minnu bɛ villagew kɔnɔna la est ce que olu bɛ nin aw ka nin programme in kalama? Fɔmaya ka dɛmɛ a dama ka kan cɛ la cogo min na a dama ka kan muso la i n'a fɔ a dama ka kan Bamakɔkaw la cogo min na a dama ka kan minnu bɛ région fana kɔnɔna la. N y'a f'i ɲɛna cogo min na an bɛ dɛmɛ don artistes minnu bɛ duguba kɔnɔ an bɛ dɛmɛ don olu ma cogo min na minnu bɛ région kɔnɔ fana an hakili bɛ olu fana la. Misali la i n'a fɔ Bamakɔkaw dama ka kan fɔmaya ka dɛmɛ la cogo min na minnu bɛ région kɔnɔ olu fana dɛmɛ ka kan a la o cogo kelen na. An yɛrɛ ka jatew kɔnɔna la k'a daminɛ 2013 ka se bi ma mɔgɔ pourcentage 37 de bɛ yen nɔ financement minnu kɛra dɛmɛ minnu kɛra région kɔnɔnaw la. Mali kɔnɔna na bi lakanabaliya fanga bonyalen don kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la o yɔrɔ ninnu na an b'a dɔn olu seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fɛnɛ bɛ yen seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minnu bɛ yen a b'olu dɛmɛ cogo di lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na? Seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minnu bɛ Mali kɔfɛ yan fan fɛ olu fana dama ka kan fɔmaya ka dɛmɛ la. Misali la an ka dɛmɛ sera Tɔnbɔkutukaw ma ani Gawukaw ma. Tɔnbɔkutu festival ba dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ale ye fɔmaya ka dɛmɛ ale y'o sɔrɔ. Bibi na don kalo ani san na nataw la aw ka projet walima aw ka perspective ye mun de bolo dalen don aw bolo aw ka perspective la? Don nataw la an bɛ fɛ ka dɛmɛ lase Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen. U k'a dɔn k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo fɔmaya bɛ olu de jigi kɔrɔ fɔmaya bɛ yan nɔ olu de kama. Fɔmaya yiriwali olu ka yiriwa o de ye fɔmaya ka laɲini ye don nataw la. O hukumu kɔnɔna la e bɛ weleweledakan jumɛn kɛ ka lase seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma ani jamana fanga ɲɛmɔgɔw i bɛ mun de f'u ɲɛna? An bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma a mana na kɛ i kɛra discipline fɛn fɛn la i mana na kɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ baarakɛla ye ka ban an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na Mali kɔnɔna la ani Mali kɔkana la. Ne bɛ se ka min fɔ olu ɲɛna o ye minnu bɛ ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw dɛmɛ u fana ka fara olu kan u ka jɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka an ka seko ni dɔnko yiriwa an fɛ yen ani Mali kɔ kan. Seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma i bɛ mun de fɔ olu fana ye i ka kuma laban na? N b'a f'u ɲɛna u bɛɛ k'a bila u hakili la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ fɛn kelen de kama n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o laɲiniw sabati bɛ nɔgɔya wa a bɛ an yɛrɛ dɛmɛ wa a bɛ jamana bɛɛ dɛmɛ a bɛ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw fana dɛmɛ. O diyara n ye kosɛbɛ n balimamuso an ka foli b'i ye.